Alors, ne balma no commencé à tomber les politologues depuis New York en balima au très urgent. Et révélation badé de baby. Balima et révélation follow du mengue. Segu ka waka do minena. Ko Burkina be fana ka ministre de la défense de Borabi. Ka kangarda RFI ni France 24 ko awa ko ye galon noro Burkina surasula. Ko ye fagali munke. Ko ni ala sona ma ko bena enquête ke. Ko na enquête jora. Ko France 24 galon tege. Ko France 24 genga bo Burkina ka RFI genga bo Burkina bonne nouvelle follow yi bonne nouvelle follow na yituma yetukuni balima o awo de fosa ko l'armée malienne monte en puissance bonne nouvelle be ni son jali mbaridu balima bonne nouvelle fana mi abado ko ye terroriste munu mene français ka mina on tara yubulu français ka mina on tara ye terroriste bulu balima o yara ka bo akilima de français ka mina on tara ye terroriste nunu bulu donc agnon nouvelle fana sur 600 donc on met là comme maintenant on fana bokko lu photo bokko o yira aula donc on ni malien perfait bonne nouvelle duma yere fana mouye opération Espartus Fama en bien tege di nyoko mabi ani M5 bouye vision kamoro mali vidéo mani be presque en bien tege di nyoko mabi tara nyoko nye bourse de travail la bi anga les 13 boli mbalimao face de nyuma be boulot fara nyoko ka en bébé na boli 13 bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi mali jeni ɲuman bɛɛ minnu ko ko u bɛ sogɛli ni asimi fila fɛ minnu ko k'u bɛ maliyɛnw faralen ɲɔgɔn kan k'u b'olu fɛ an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi awa an bɛ mali kunna wolo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan awa an b'a yira diɲɛ bɛɛ la fo diɲɛ bɛɛ ka ɲɛbɔ mali fɛ balimaw o nouvelle duman o bɛ yen nɔ ka tila tuguni ka yira aw la tuguni balimaw nouvelle wɛrɛ fana bɛ yen tuguni ka d'a kan a ye 1 minute diyan fɔlɔ dɛ voilà Dieu merci balimaw nouvelle do fana be no aywa ko petini do de minana balimaw a kumbe terroriste baraw de ke o ye petini mine petini forontora a ko ministre mogo de be kali bla kanin barake ne ma fo de petini na fo ametla ka petini photo ira aula a yere be ka kuma video la ametla ko fana ira aula ayan balimaw segu koma taxi mogo fana bora ka kuma ka nuhu sar jabi ko nuhu sar ka cabinet d'avocat mogo do bula ko ka war do luma ko lu kata di koma taxi mogo ma en même temps ko nous sar ka mogo be fe ko ka million kɛmɛ ni million mogane tege koma taxi mogo ka sarala olu ka fantan sarali anya mu sebene de donc ambe bo ambo yira bela jelen ka bo kalama malien anyo de fo ko nambe ta ambisi malien anga ta nouvelle la sanno voilà et aflin orola aywa ko RFI ani France 24 ko Mali ko uka fin do benno uba fama ko hack voilà hacki e munu be télécommunication mo ka fekeke donc olu de bora bi ka ira ka fo ko RFI ni France 24 ko atena Mali yere de kono play ko RFI o France 24 katena Mali kono play ko ali journaliste munu be barake ni RFI ni France 24 ye ko ka be boy pew balima onyo de fana sango Mali kura be ka jo agara bi distraction kono de ni ministre be tade ali courantege mu be ka ke aw kana dimi ayaw dusu da akara gouvernement mo kelen aw kana suma ayaw dusu da ko bebe nya anga priorité sécurité de mo be agenda be sente kono o be ka bobi o be ka ta kule media o sanfɛ agenda be ka bo sente kono o be ka jugu ka barake awa be malola bi kone che kantege yana ka sabe to free la do ka carrière bana pew do ka fembe bana pew awa do mo sara awa daji tura do kun chamache la bi ko wa sara koy awa Mali mo nyuma be teke di nyoma be be nyoma sura bourse de travail la bi ne ala sura ma amena boli minke ateke bachier ka no be dese bilay be bala M5 bala et comment on appelle là biovisé mo ka mo bala c'est dire que Mali sulami nyamo ko chaman bala bela jelen bala CDM bala politologue bala Amara Sila bala Boubou Mabel bala comment on appelle là 24 bala ani fin comment on appelle la Tcheni to boramona Gandhi non Damagile Jawara ale fana bala an be de tege dile me nyogo ma bi ka Michel Dibe ma nga Malien kala munu be ka Malien fra ka taka sonda mogo do la ka dop sandoy olu be sente kono olu ka doko la mais Malien be tegeru la ado be kule ali bi anya do be kule la de gouvernement be ta ante gouvernement ko kuma la nga jamana de tangulu bi anyo de fo horon yere wolo ame nyogo soro kele awani angulile ni de malima o mena nouvelle duma o yira awla ko RFI ni France 24 ko lu fana gena définitivement mais yananga do o yoro la amena nouvelle duma munun kala ayeni yoro la jede malima o
Burkina ministre de la défense a photo fleni. Voilà. Ne Burkina ministre de la défense di a photo fleni. Burkina ministre de la défense a kumana ayo kumaka munufo mena kumaka inkala. Le ministre burkinabé de la défense Bateri Simpore a réagi dimanche aux accusations d'exactions contre les civils portés par RFI et France 24 contre l'armée burkinabé lors d'une opération à Oudalan. Après avoir été suspendu au Mali pour des allégations du genre, RFI et France 24 pourraient subir le même sort au Burkina Faso. En effet, le ministre, les allégations de RFI sont antidotes de buts militaires ainsi que des principes qui encadrent la conduite de l'armée burkinabé. Le ministre annonce que des investigations seront diligentées pour faire la lumière sur les graves allégations de RFI et France 24 afin de tirer éventuellement toutes les conséquences. Balimao RFI ni France 24 ou Boraka Kuma. Donc, ou ko amero mina bi, kou bena enquête ou ke, manamana kamu me kafo, kou be tege da abek seka. Balima o temene ko fe kapala o bonne nouvelle flanaï. Et bonne nouvelle samana jume balima o amena boko ira bela jelena anyo de fo, ame malikura mina fe ni ala sonama, ala ba kambe sagoyi. Amena révélation were fana boko ira bela jelena. O ye jumenye, o ye koma taxi mo ou kumana mena ira aula. A semene fle en rola. Semene kamu fle ko les employés de la Comatex de Ségou accusent le cabinet d'avocats de l'honorable Noussar, membre du CNT, décide de retirer 120 millions d'honoraires. Écoutons la réaction des salariés. Nous sollicitons l'implication de nos autorités de transition sans délai et sans veille de la fête de Ramadan. O de sebene flé en rola mbalima amena vidéo fana ira aula. Oh ko Noussar ka cabinet d'avocats mo bora ko fuka million kemeni mo tege Segu ka waru muganga fege Segu Comatex mogo ka waru muganga di awa ubora ka galon do fana tege ko Noussar tara Segu ko Noussar tara Segu ko Noussar mata Segu de ube ka photo koro ira ko Noussar tara Segu Noussar mata Segu amata ya fadelike Segu nge information mi soro nga niveau la odi ngara daru me Segu ko ayde ko Noussar ma Segu oye Noussar photo mi ira oye photo koro de ye c'est une ancienne photo ala sago au sago Noussar mata Segu de voilà awa Segu ka koute ya fa Noussar ma fana mbalimaw ka aw bonno la donc ayala je Segu Comatex mo be ka kuma mu fo ko premier ministre Sogeli Kode ko warte di Noussar ka mo ma de Noussar ka cabinet d'avocat mo ko warte du ma de ko wari beta Comatex barakela mo bela jeli ou be na nu ka compte bancaire de ou yere ka wari beta du yere ma direct ko avocat saratala donc ko Noussar ka avocat mo ko me fa ka million kemeni million mo ngata ntaro no de Noussar dimi Sogeli koro angenta kundo na anye mu sebene odo yi voilà donc balimaw angani yoro kala ay namede de avocat to do da jam do Comatex mo wata to do anda am baraka ne abe baraka ko Noussar ka cabinet abe baraka la ay Noussar wala ka ko ma jena avocat koy ako ka ya fabia ta warta ka mumna anta avocat ya na jeya anya fami merci Segu ka ore bora ka kuma tun Segu Comatex mo bora ka kuma ku ye kangar da Noussar yi kanga no ka war tege de Sogeli kuma gote avocat la quoi les rebe quand les Sogeli be 600 millions en tant que chef du gouvernement Waléo et ko jita kumuga sangoyi ba me dan oro la donc ko Noussar ko Sogeli ko Comatex mo ma ko ale be rebuga war du ere tegema ko Noussar ka cabinet mo de ko fo war ka do luma Segu ka fana ko teke donc kuma de kunyeni balimaw et amena do révélation flana mo fana kono sanno yanango ke u ka video flana fana flango fana la me de avocat to do da jam do Comatex mo wata to do anda am baraka ne abe baraka ko Noussar ka cabinet abe baraka la ay Noussar wala ka ko ma jena avocat koy ako ka ya fabia ta warta ka mumna anta avocat ya na jeya anya fami merci voilà donc balimaw et ora temene ko fe ka bala tuguni amena révélation do ira awla ko chendo de minena balimaw et français ka minando bora ameno ira awla anye ne réseau sans fait mais c'est à vérifier aussi ko terroriste minale ko ni minande ira terroriste bulu anye be ni machine na ni ne ira terroriste bulu voilà français ka ni français ka minande ko ne ira terroriste bulu donc balima wanya tula
ou banga communication interceptée ni femme ni ko ne la terroriste bulu anya information mi soro oyo mais c'est à vérifier aussi donc oro temene ko fe ka balam balima anya ta filijuru do la duguma a filijuru do dane fla duguma anya ne information ni soro de bon anta do sa ni ikeren do ni mal de do anta do parce que souvent ou be fendo bla mais ne gene aye ne ka radar do ko ni ma ko tien do donc ne be kuma fo e ba fo no roy ko e petit ndo mine abe ka foronto de ko de kumbe taka ko ka anga sura su faga a video fleni le samuga alifla le fa togoy amadu jindo le ba togoy maramu jindo le muso togoy aminata jindo le tina balimawo u ye cɛni mu minɛ k'ale tɔgɔ ko fɛn dɔ gindo ale ba fana ye gindo ye donc an bɛna yɔrɔ kala a b'a yɔrɔ lamɛn k'ale tɔgɔ ko Amidu Gindo k'ale ye san 22 ye k'ale tɔgɔ ko Amidu Gindo ale tɔgɔ Amidu Gindo ye ko Amidu Gindo petinin photo filɛ ko terroriste de don ni petinin terroriste don k'a tɔgɔ ko Amidu Gindo voilà an ye ni information de sɔrɔ mais c'est à vérifier aussi a y'a lamɛn le samuga alifla le fa togoy amadu jindo le ba togoy maramu jindo le muso togoy aminata jindo le tina ana gutu ban yere ani katiba masina ale ne kundu tonla ni tom le sa amadu jayre ka tonla amadu jayre ka tonla ko ni tina ni duanza ambi duma tina domina tara munduro atake antara nyobe ani wabu ndetara nyobe antara nyobe minna ni parake fo paran atona wara ambulu nani ko amfana ka tamina amfana ya tamina ayi toke paso da binan de sala ayi no soro kambar ko ni kamputi ayi soro asegina kata antara minna fasin nun ayuga watantan diamo wankana kuma kuye watantan de doluma ko ka Mali sɔrɔsiw faga k'ale tɔgɔ ko Amidu Gindo kuyolu wele ka watantan de doluma ko ka Mali sɔrɔsiw faga ko ka taa minnu bila dugumalaw la ko ne Mali sɔrɔsiw fɛ sɔrɔ ko k'o faga balimaw cɛni yɛrɛ de bɛ ka fɔ dɛ donc c'est une vidéo à vérifier aussi donc an ka nin yɔrɔ lajɛ n b'a bila daminɛ na mɔgɔ dɔw m'a faamuya a vidéo in a voix filtré no cogo dɔ la quoi mais n bɛ sigi vidéo in kan an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ le samuga alifla le fa togoy amadu jindo le ba togoy maramu jindo le muso togoy aminata jindo le tina ana gutu ban yere ani katiba masina ale ne kundu tonla ni tom le sa amadu jayre ka tonla amadu jayre ka tonla ambi duma tina domina tara munduro atake antara nyobe ani wabu ndetara nyobe antara nyobe minna ni parake fo paran atona wara ambulu nani ko amfana ka tamina amfana ya tamina ayi toke paso da binan de sala ayi no soro kambar ko ni kamputi ayi soro asegina kata antara minna fasin nun ayuga watantan diamo wankana kuma amfana amma kuma ala ni ka abion takata wasere amfana ayi anga butu takata nakala sene yoronda antara yino kono tara wasere aya mitna ja nisma mogon nu ndo balaga Usman Diallo kala mungi do fenju ko ni se detro ba bila sirala na ita dro aduli ya fam ko fana ndo balaga ale kala Usman Diallo nisma mogon nu ta ale kala ni umuri ale fana na tara o kala umuri ale fana bi yala ka ankala yala ka
depuis nane ko ni shankun aye fɛn mun kɛ ni mimisina u bɛɛ la na ala sɔnna ma baara ne t'a kɛ tuguni u saya ne t'a min a baara ne t'a kɛ u saya na ala sɔnna ma ne kɔni t'a kɛ tuguni sanni faamaw de bon an ye nin information sɔrɔ c'est à vérifier aussi an kɛni y'a sɔrɔ n ka radar dɔ y'a yira n na k'a fɔ ko vraiment ko nin information in de bɛ yen an bɛ yɔrɔ min na ko bi donc an bɛ ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i jija an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka transition mɔgɔw dɛmɛ bi jeune bɛɛ kelen bɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma bi bɛɛ bɛ bourse de travail la bi ni ala sɔnna ma an bɛna bɔ le 13 a photo bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ an bɛ tila ka photo yira u la bon photo ninnu bɛɛ bɛ n ka page sanfɛ déjà mais n bɛ se ka photo in bɔ a yɔrɔ la ka yira la an ɲa tɛ yan bɛɛ de kelen bɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ bourse de travail la photo filɛ nin ye donc vous voyez les gens sont en bourse de travail donc ɲɔgɔn yew bɛ sen ni ala sɔnna ma bɔliw bɛ na kɛ bɛɛ lajɛlen k'i préparer opération Espartus Fama an bɛ bɔ le 13 aw kan bɛn o kumakan de kun don k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna yanni an ka bɔ o yɔrɔ la an bɛ kuma yɔrɔ jumɛn kan u ye RFI ni fɛngɛ interdit min kɛ an bɛna o fɛn fana kalan balimaw voilà que l'autorisation d'établissement d'exploitation de RFI définitivement retirée avec France 24. Les deux chaînes sont également retirées de tous les distributeurs de programmes audiovisuels et des plateformes et sites, des fournisseurs d'accès Internet. Donc, an ka internet bɛ fɛngɛ yɔrɔ kan u y'a bɛɛ lajɛlen c'est-à-dire que non seulement u ye RFI interdit an ka dugu la site minnu bɛ yen nɔ ni liaison b'u ni France 24 cɛ réseaux sociaux kan a bɛɛ interdit la Mali kɔnɔna na a kɛra bi a décision taara bi ou bien kunun de i jɔ n ka date lajɛ o décision taara sisan nɔ a filɛ yɔrɔ la la haute autorisation de la communication HAC a décidé ce mercredi 27 avril 2022 du retrait définitif des autorisations d'établissement et d'exploitation de RFI et France 24. Balemao, c'est fini. France 24 ko ni RFI ko a banna pewu. Donc a kan bɛn ni nouvelle de kun bɛ ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka transition mɔgɔw dɛmɛ o de kun don ciao ciao.